ngalon di se ka tiye me tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la ngalon di se ka tiye me tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la ngalon di se ka tiye me tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la namara shikolo mawe tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la saraka jugu bomori tinya wele la fala ka chinde me nego tinya wele la dabali jugu kemori tinya wele la fala ka chinde me alhamdulillahi wa kafa summa salatu wa salam ala nabiyil mustafa wa ala alihi tayyibin wa sahabatihi al-akhyar wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin ayyuhal mushahidin al-kiram assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ka ala tanu ala minye manyuma ko semero ye ka kishini nema nyini akoke muhammadu rasulullah ka ale min ko aka kuma kan sanu mauna ni adama den fatura ka ba ikabara nyuma bela jelembi jo fona kɛra fɛn saba ye o dɔ de ye ni maa min tara ka woloden ɲuman to i kɔ walima jɛɲɔgɔn ɲuman olu be ala wele min kɛ i tɔgɔ la olu be sarakati min bɔ i tɔgɔ la o hinɛ o be se i ma tv sirifila lajɛbaw mali kɔnɔ mali kɔkan ka aw fo ka aw wale ɲuman dɔn silamɛya dɛmɛtɔn jɛkuluba min be ni a bolofara dɔ bɛ sɛbɛnnin kɔrɔ jamiyatu ansarudin olu ye u ka laadala kɛnɛba sigi kɛnɛ min n'a be fɔ ko miiri ni tasi ka se banbatɔw ma ɲinanta in bɛnna jumado novamburu kalo tile 29 san 2019 kɛnɛ min ni a sereyara alisilame jamakulu ba fɛ baara in nun donna ni tɔnɲɛmɔgɔw alimamiw olu ka bonyamakumaw ani u ka folikanw ye an ka jɛ ka ɲamada o fɛ sɛbɛnninkɔrɔ ɲɛmɔgɔso tɔgɔ la komite tɔgɔ la an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ bɔra ka so ka kɛnɛ nɔrɔma in sɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada fɛn min ma jama nataw sɔrɔ o kana u sagitɔ sɔrɔ jama caman bɛ kɛnɛ kan yan dɔw fana bɛ sira fɛ ka na an bɛ dugawu kɛ ala k'o ɲuman se yan kɛnɛ in a sigira hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la ala ka silamɛya dɛmɛ ala an ka dɛmɛbaga ɲuman ye san o san an bɛ nin kɛnɛ nɔrɔma in sigi an ka banbagatɔw ye an b'a sigi an yɛrɛ de ye parce que n'i ye kɛnɛ sigi banbagatɔ ye i ka da la k'a fɔ i bɛ doma kɔnɔ de la don dɔ la i yɛrɛ bɛ taa an bɛ dugawu kɛ ala ka a kɛbaga ɲuman d'an yɛrɛw ma o la an b'a deli setigi ala fɛ a dabɔra hinɛ ɲini min kama ya rabbi ala ka hinɛ u la ala ka yafu ma ala k'u da yɔrɔ nɛma ala ka saya kuma lafiya ala ka ɲɛru ɲanga an da do kɔnɔ ala ko kira kanu kosɔn sallallahu rasul o la u ye kuma di ne ma komini ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la n'o ye abdusalama ayidara ye ani komini biro jira bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ne ka kuma kɛnɛ in kan ka foli kɛ naba bɛɛ ye an b'a deli ala fɛ n nana hɛrɛ la cogo min na ala ka bɛɛ sigi hɛrɛ la ten sigi ala ka kɛ hɛrɛ ye o kɔfɛ yala an ka bɔ kuma na an bɛ foli kɛ an karamɔgɔ a seyidi sherifu usman barani hayidara ale min kɛra nin bɛɛ sababu ɲuman ye an b'a deli ala fɛ sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman lafiya hakilisigi ala k'o di a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen u bɛ min fɛ hɛrɛ la diɲɛ lahara ala k'a d'u ma a yɛrɛ se yan nɔ ala ka bɛɛ sigi hɛrɛ la ala nana hɛrɛ minɛ ala ka bɛɛ sigi hɛrɛ la o kɔfɛ an bɛ bɔ k'an karamɔgɔ fɔ ale min kɛra sababu ɲuman ye ka nin ɲɛ yira an na parce que i mana mɛn gɔngɔnduli sen fila de bɛ duguma ale de y'a ɲɛ yira an na k'a fɔ mɔgɔ kan ka don i ka banbagatɔw ye bon ansaru fana ye o minɛ sɛbɛ la u y'a u sen da o karamɔgɔ sen da nɔ la parce que i ka karamɔgɔ ye kuma fɛn fɛn fɔ i kan k'o minɛ i bolo fila de la donc ansaru bɛ mɔgɔ jigi fa quoi n'i y'a lajɛ san 6 ni cɛ fatuli ni sisan cɛ san 6 a ye min kɛ ala ka diinɛ la ansaru bɛna sigi san o san ka nin duwawu kalan kɛ donc ansaru bɛ mɔgɔ jigi fa kosɛbɛ parce que i kan ka da la k'a fɔ i yɛrɛ fɛnɛ ye su de donc n'an y'o sira tɔgɔ ma an y'an karamɔgɔ ka sira tɔgɔ ma o tuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn sababu ɲuman ala k'a kan ye alhamdulilayi asilamɛ jamaw an bɛ ala tanu ka ala barikada a nisɔndiyalen don nin kɛnɛ in kan ka ansarudin l'islam fo k'u barikada ka foli di an karamɔgɔ ma n'o ye Sheikh Seydi Sherif Usman Maram Haidara a n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen an bɛ bɔ k'u fo alhamdulilayi minnu jɔlen filɛ nin bɛɛ ye imamu de ye ka fara imamu sigilen bɛ yan an ka cɛkɔrɔbaw bɛ yan an ka imamu cɛkɔrɔbaw bɛ yan ka fara imam bɛɛ kan imamu tɔgɔ la an bɛ bɔ ka foli kɛ o y'an wele ka na u ka kɛnɛ kan a diyara an ye
ni ye diinɛ dɛmɛ kɛnɛ ba ye ni ye diinɛ ɲɛnamaya kɛnɛ ba ye ala ye nin de fɔ ka gɛlɛ an ma silamɛya ye nin dɔrɔn pe de ni dɔ fatura mɔgɔ salen o man kan ka to a ka kɔfɛmɔgɔ ka ɲinɛ a kɔ komi kuranɛ yɛrɛ b'an bila siraw la an tɛ ka wajulu kɛ kuranɛ b'a fɔ an ɲɛna inna nahnu nuhyi al-mawta wa naqitu ma qaddamu asarrahum ila akhir al-aya ni mɔgɔ sara a bɛ ɲɛnamaya n'a ɲɛnamayara a ye baara minnu kɛ a yɛrɛ ye balolen ani minnu bɛ ka fɔ a kɔ olu bɛɛ b'a sɔrɔ kaburu kɔnɔ o la ansarudin nin ye a siɲɛ damadɔ ye ne bɛna nin kɛnɛ in kan yan ko ŋaniya min ye nin ye ko ka dugawu kɛ ka se banbagatɔw ma a nin ye koba ye o la imam bɛɛ tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ ala ka tɔn ala ka sabati ala ka kɔrɔta ala ka barika don a la ala ka silamɛya kɔrɔta ala ka barika don a la ala ka sabati an ka yan président n'o ye Hasan Jara ye an bɛ foli kɛ a n'a ka tɔnden bɛɛ ka fara an balimamuso kan n'o ye masaba min bɔra kuma la an bɛ foli k'u bɛɛ ye imam bɛɛ tɔgɔ la ayiwa k'u barika k'u ni ce ala ka diinɛ in sabati ala ka kɔrɔta ala k'an yɛrɛ a kɔrɔtabaga n'a sabatibaw la dugawu minnu bɛna kɛ kɛnɛ min kan ala ka hinɛ se saya foyi ma ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin an ka wajulikɛla ustazul fadil alhaj musa bala jakte ni ale ye jamiyatu ansarudin ka wajulikɛla ba ye bamakɔ ya ale ye laseli ba kɛ an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ min bɛ an su ka kɛ sarakati bɔli kan ka kɛ kalankɛnɛw sigili ye banbatɔw ye an ka jɛ ka o seereya ɲɔgɔn fɛ ba ɲumanw walima a sinji ɲumanw walima a jɛ ɲɔgɔn ɲumanw walima ani minnu jɛra ala ko ma ko aw sɔnna ka taa olu da dɛsɛ bɛɛ kɔfɛ bɔgɔ cɛla birikiw ni ɲɔgɔn cɛ ka nuturu kaburu bɔgɔ la k'a kɔsɛmɛ biriki la ko aw sɔnna k'o kɛ a balimaw la walima a bangebaaw la minnu kɛra ka ɲɛnamaya sababu ye ka na so kɔnɔ ka ɲinɛ olu kɔ ko a tant que aw ɲinɛ bɛ olu kɔ a ti dugawu ni sadaka ti sama olu ma ko ni a gɛlɛyara aw yɛrɛw bolo ko n'a ye ala wele ko ala t'aw jaabi tuma an bɛ dugawu jaabi kɛnɛ kan an bɛ mɔgɔ ɲumanw ka kɛnɛ kan mɔgɔ ɲuman minnu hakili tora u ma ɲuman ɲɔgɔn na bɔgɔ la ka dugawu kɛ u ye ko sabu jigi bɛ o de ka olu bolo hakimu dɔ ko don dɔ cɛkɔrɔba dɔ y'a den wele ka na a ko a den ma a ko bɔ ne ya sahibi salihin iza ghibta anhum faqaduka wa idha ghafalta yawman ma nabahuka wa idha da'aw li anfusihim لم ينسوك الله أكبر هم كالنجوم إذا ضلت سفينتك في بحر الحياة أرشدوك وغدا تحت عرش الرحمن ينتظروك ألا يكفيك أنهم في الله أحباؤك أكون دي كنت تقوم مع نمونغو nebi tugu mɔgɔ la tugu maa ɲumanw na minnu ɲɛna minnu bɛ fɛ mɔgɔw ka ɲɛ minnu ye u ni ala cɛ dilan ko tugu maa ɲumanw na k'u jɛ ɲɔgɔn ye ko n den n'i bɛ jɛ ɲɔgɔn ɲini i yɛrɛ la ɲɛnamaya kɔnɔ jɛ ɲɔgɔn min ka jɛ ɲɔgɔnya lagosi tɛ a kɔfɛ nimisa t'a jɛ ɲɔgɔnya na ko ye maa ɲumanw ye minnu siranna ala ɲɛ u ni ala cɛ dilan ko n den tugu maa ɲumanw na maa ɲumanw ɲini k'u k'i teri ye ko n den waati o waati ni tununna u la a k'u b'i ɲini wa n den ni filila u b'i tɛgɛ minɛ ni tununna minnu na u b'i ɲini u t'i to yen sabu ni bɛɛ tora i gɛnwara bolo dɔ ta bɛ taa n'i ye ni tununna u la u b'i ɲini u t'i to i ka wara bolo wa ne ɲinɛna walima n'i filila u b'i tɛgɛ minɛ wa idha da'aw li anfusihim lam yansawka maa ɲuman minnu don n'u jɔra k'u bɛ ala wele
u yɛrɛ ye walima u ka banbaatɔ suw ye u tɛ ɲinɛ i kɔ u tɛ ɲinɛ i ka su ɲumanw kɔ ko n'i y'o ye mɔgɔ minnu na olu ɲini k'u k'i teri ye sabu n'olu jɔra ka dugawu kɛ u yɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ u tɛ ɲinɛ i balolen kɔ u tɛ ɲinɛ i balolen kɔ cogo min u tɛ ɲinɛ i salen fɛnɛ kɔ su dun jigi bɛ min ka kɔmɔgɔw bolo i taalen kɔfɛ ɲɛnamaw ka dugawu ni saraka tɛ ko tuma n den tugu maa ɲumanw kɔ maa ɲuman min n'u ye Ala wele u yɛrɛ u tɛ ɲinɛ i kɔ ko olu misaliya bɛ diɲɛ na i b'a fɔ dolo ko n'i ka kurun tununa ɲɛnamaya ba kɔnɔ olu de b'i guider ni kurun tununa ba kan mɔgɔ minnu bɛ dolo ko kalama olu bɛ sira sɔrɔ ni dolo de ye ko maa ɲumanw misaliya ɲɛnamaya kɔnɔ wa bi komi dolo de ko ne ka kurun tununa ni ye ba sanfɛ diɲɛ ba sanfɛ ko olu de bɛ sira jiri la i tɛ tunu mɔgɔ minnu ɲɛna n'u ma sira jiri la ko tugu o maa ɲumanw kɔ wa gaddan tahta arshi rahman yantaziruka ko sini lahara jɔ don don min a bɛ gɛlɛya don min gɛlɛya teriw b'i ban ɲɔgɔn na kanuɲɔgɔnmaw b'i ban ɲɔgɔn na cɛ b'i ban muso la ka ban denw na ka ban furu la don min bangebaa b'i ban den na den b'i ban bangebaa ka bangebaya la dinaru ba y'o de fɔ a ye tumana min na a y'a sɔrɔ den bɛ ka nafila siri a bɛ kasi a bɛ maɲumakatokanw fɔ ba y'a dɛndɛn kana sɔrɔ a den don a ko bunayya hawwin alayk n den ko fiɲɛya i ni kan i kana ne yɛrɛ faga a ko n ba e ko ne k'a fiɲɛya wa a ko n ba n b'a fiɲɛya ko kelen ne bɛ se ka ne garanti lahara jɔ don k'an garanti lahara ni ko fiɲɛya n yɛrɛ kan a ko n den n'o don kasi sabu i ba tɛ se k'i garanti sini kiraw ni nabi ɲumanw olu minnu cira Ala bolo olu b'i jɔ dɛ mɛlɛkɛ minnu ni Ala y'olu dilan a m'u ni Ala kota dilan u tɛ Ala kota dɔn zango k'a kɛ olu b'i jɔ dɛ don min n den i da magara o don de la ko walahi n den o ye don gɛlɛn don ye sabu o don de la Ala bɛna a ka laadiriya jira balimaya tɛ Ala min na jɔnjɛ a ti maa sago la a ti maa ka disposition na a ko Ala in bɛna a ka laadiriya jira ka kiri la o don na tile bɛ bɔ tileya zɔhira la ka na bange kunkolo kan sibiri ɲɛ kelen a ko n den yanni kiri bɛ tigɛ a ko jɔnw bɛ sɛgɛn bɛɛ kamana bɛ gan o ko a bɛ se yɔrɔ dɔ la n den lahara gɛlɛya fɛ mɔgɔw bɛ n'a kanu kiri ka tigɛ hali ni bɛɛ bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ an b'o fɛ an bɛ tile min kɔrɔ ye ko ni Muhamadu ka kuma ye Ala fɛ Ala bɛ kiri tigɛli daminɛ a bɛna wolomuso dɔ ka ɲuman ni juguman da balansi kan ni ɲuman girinyana alijinɛ don ni juguman girinyana jahanɛmɛ don mɛ wolomuso in ka ɲuman tɛ girinya juguman ye juguman tɛ girinya ɲuman ye a bɛ wuli ko a bɛ kulomagɛ ɲini a b'a sɔrɔ jɛni fɛ ɲɛnamaya kɔnɔ Ala kɔfɛ mɔgɔw jigi ye ɲɔgɔn ye a b'a fɔ ɲɛnamaya kɔnɔ an jigi tun bɛ ɲɔgɔn kan cogo min natɛ n k'an den dɔ ɲini sabu n bangena nin ye n denw ye lahala den dɔ na sɔrɔ n denw na hinɛ bɛ min na o bɛ n kulomagɛ kuma surunya kama wolomuso b'a denw ɲini a bɛna den dɔ ye a b'a fɔ ye ko yala o b'ale dɔn wa o b'a fɔ ko fo ni ɲɛna ne ma i yɛrɛ ɲɛfɔ n ye a b'a fɔ ya ko ni ma ne dɔn i ye kalo 9 kɛ min sogo n'a wolo cɛ i b'i bange don min ani maa ma jɛ o tɔɔrɔ la kelen i ye san 2 kɛ ka min joli min n'a y'i bɔ i bana ko ni fagako la fo k'i kɛ mɔgɔ ye a b'a fɔ a ka ɲi ta n y'a faamu ne ba don ko n ba i bɛ mun kɔ a ko n den mɔgɔw bɔra ɲɔgɔn na wa Ala kɔfɛ mɔgɔw jigi bɛ ɲɔgɔn kan diɲɛ na
wanda mala mo jigi ba nyonga lahara ya ndi ala ladiri ay kiri tigali damine ibaka nyumani juguma onda balansika sura fenti min ala mimbulo ni ladiri do aka kiri la ay ibaka nyumani juguma da balansika janeme wal malijine o fla de soya wani dona femu fe kono bolti nde ibaka nyumani juguma dara balansika doma giriya doye nde ake wolo kama ikan hini bala ka do ibajiki koro nyuman kelen pe fla kote dengelen pe odia nde ni o sura khafranga nyuma ka nyuma bigiriya juguma yi no kare babi do aljina kono de ba fo mbay mako bo dama de la akomba bi bomonon ko tasuma bi mbomo shila bi fa bomo shila ni eji soro ibi tare folo shu akomba na ya soro bi e ka aljina do sirimbe ne ka nyuma ndengelena ne ka nyuma ne nga juguma mada balansi ka galemba tallahi janeme do wajibere kay de ka nyuma ti soro ya jagte ko gaddan tahta arshir rahman yantaziruka akonde tugu manyuma ko munu strana alanye manyuma min lara jodo alabinu olu do sumana sumate ni la rasul sumate konde olu titaki to de ubi kono la rasul sumakoro olu titaki to jama kulum no nyon kanu ala kama ni saya de yu fara ko lahara kleti jolu kunka o jama de flakene ka kubina dugo ka jama ye min fana farla kabula akonde tugu manyuma ko de mun lahara geleya do ala binu kundo suma koro utita kito ubi kono dalba masaka la rusu sumana konde ati wasanyana maya kono wa akafo ko de ije nyonyi munu nyela eduta kuti femba to kafara alaka ubi ala twa kelena nde munu nyela eduta kuti jene yake uti shwenike uti mogofaka uti namala ke seni bolokoro ni ala kila yubla bara nyuma mina ubake konde ati wasawa akafo ko lu ije nyonyi wallahi lebute uluka jenyonya ko aya be wol fe babulu laydu woro tigute wote no olu kadi jenyoyi wasara ko manyu mo nyine ni olu yi ko tugo olu ko kana jenyon fla nyine olu ko jagte odela imam ali alayhi salam salim doy sedna ali nyininga ako ede doni blo dala koye ala kila koti ko doni dugo yale muhammadu yi ablo dala koye ali yoyi ala kila ko fe mi ma famu anyabi soro e ali de fe wallahi ako sedna ali ami fe kinyininga ali nyininga da kabako doni chamana anya ale kan nyininga le nyoye chekelen pere la ongani nyama ya kono o ya sed shar usman madana aidara ko islamia dine ni aidara de ba bedon jeni mason aina che ko ne de ba bedon ko jeni mason sedna ali do koti wallahi ako saluni qabla an tufaqiduni che akwaye nyini nga bela yani ne ali ka bwabulu ne de ba bedon sedna ali drone ya fo sedna ali ko fa mamme mo ko shida nyana ma kono ni sherif usman madana aidara wallahi jagte ya fotango e kuma infamo ala ka hera kana yi amin ko sedna ali ma ako on bi feka do islamia fe be nyebi sika fo ako alila ako seli kono ala kan kelen wo ala kan gele tenda ko ki te da duguma na ko tenduru duguma ki te turu chien fla o debe ala kan gele wo ala kan gele na ki tenda duguma seli kono jo kelen wo je kele sujudu fla de bala tenduru ko fla de bala wallahi ko o tenduru ko fla un koro jumene bala ala kan kele wo ala kan gele seli kono tenduru ko fla o tenduru ko fla koro yi muyi muna amba turu bogo fanana koro jumene bala che jagte sedna ali ay sedna ali nyinga minga yana ka jabi sedna ali yakona ay do kala ko ke ka jabi so ka koro fay che sedna ali ko chogodi ako ala ko korana kono ako minha khalaqnakum منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى كوني على كما كان القرآن كون
ako tenturu ko fila kɔrɔ duguma ani bɔgɔ la a tenturu ko fila kɔrɔ ye min ye a k'i b'a dɔn wa Seydina Ali ko k'a kɔrɔ ye min ye ko anw bɔra bɔgɔ la an bɛ segin bɔgɔ la ko tenturu ko fila kɔrɔ ye o de ye a ko tenturu fɔlɔ k'o de ye k'a jira Ala la ko min tɛ dalen filɛ bɔgɔ la ko a bɔra nin bɔgɔ in de la ko a asulu ye bɔgɔ ye a asulu dɛ n'o y'a sindi ye k'o ye bɔgɔ ye ten da ko duguma ko fɔlɔfɔlɔ kɔrɔ y'o ye ko ne lasulu ye bɔgɔ ye i bɔra fɛn min na i ti ɲugun o la ko lasulu ye bɔgɔ ye o ye tenturu ko fɔlɔ ye o tuma i bi kunkolo wulili min kɛ k'i sigi o kɔrɔ o tuma ne lasulu ye bɔgɔ ye n bɔra a la minha khalaqnakum asulu ye bɔgɔ ye n bɔra a la o ye tenda duguma ko fɔlɔ ani wuli ko fɔlɔ ye ko filanan min bi kɛ o kɔfɛ ko o kɔrɔ de ye ko n bɔra bɔgɔ in na ko n bi laban ka segin bɔgɔ in na don dɔ o ye tenda ko filanan ye arakan kelen o arakan kelen kɔnɔ ɔ i tɛ ti to yen i bɛ laban ka wuli tuguni de o tuma wulilen min bi k'o kɔfɛ ko wa minha nukhrijukum taratan ukhra ko n'aw sara k'a don bɔgɔ la bɔgɔ y'a dun k'a ban pewu minha nukhrijukum taratan ukhra ko n bɛna aw dali dilan tuguni bɔgɔ la ɲinan ti kɛ foyi kɔ alaysa zalika biqadirin ala an nusawiya bananahu o yala ko se tɛ Ala de ye wa Ala fɔlɔfɔlɔ min y'i sindi ka bɔ ji la n bɛ yafa ɲini kuma cogo fɛ ko Ala kelen se tɛ o de wa k'i dali dafa ko dali dafa tɛ dɛ hali boloŋɛni tun bɛ cogo min na k'a bi boloŋɛni dalaŋɛ ten dɔ ka diya dɔ ye dɔ ka surun dɔ ye a bɛ kɛ o cogo kelen yɛrɛ de foyi t'i jɛ ko tenda duguma filanan kɔrɔ ko a mɛn o mɛn ɲɛnama in kɔnɔ ko don dɔ n bɛ segin n bɔra fɛn min na n'o ye bɔgɔ ye wa ni n seginna na n tɛ to bɔgɔ in na koyi wa minha nukhrijukum taratan ukhra ko kunkolo bɛ wulili min kɛ tenda ko filanan na k'o kɔrɔ ko fɛn o fɛn tora bɔgɔ dala bɔgɔ la ko bɛ tila ka bɔ bɔgɔ la o tuma n'a bɔra bɔgɔ la mun de bɛ yen sa ɲɛnamaya ni saya cɛ e ye mun dun i y'a sɔrɔ cogo di a haramu n'a halala i bɛ n'o de lakali sa o tuma balo ni saya cɛ e sen fila taamana ni ye k'aw don wo jumɛn fɛ a dagalen n'a dagabali i bɛ n'o de lakali sa ɲɛnamaya kɔnɔ i ɲɛ ye fɛn min ye a haramu n'a halala i bɛ n'o de lakali ɲɛnamaya kɔnɔ i ye fɛn o fɛn kɛ i bɛ n'o de lakali sa a haramu n'a halala wa minha nukhrijukum taratan ukhra ko tenda ko duguma filanan i bɛ wulili min kɛ ka bɔ o la k'o kɔrɔ de ko fɛn o fɛn k'o bɛ laban bɔgɔ la wa n'a labanna bɔgɔ la ni bɔgɔ y'a dun ka ban pewu wala bɛna tila k'o kunun don dɔ ka tila ka wuli ka bɔ bɔgɔ la k'o sɛgɛsɛgɛ wolo ni saya cɛ kɛta ni fɔta la dunta ni yeta la k'u sara ko kuma arakan kelen o arakan kelen tenturu ko fila min b'a kɔnɔ ko kɔrɔ fila foyi t'a la fo ka anw de ɲɛnamaw hakili jigin an selitɔ ko te bɛ da dugu ma ko a kɔrɔ de ye ko ne lasulu ye bɔgɔ ye i b'i kunkolo wuli ko n bɔra bɔgɔ la i b'a da tuguni ko magabalo bɛɛ kɔfɛ ɲɛnamaya bɛɛ kɔfɛ min laban kana sunɔgɔ ni bɔgɔ in ne jukɔrɔ k'i b'i kunkolo wulili min kɛ o kɔfɛ k'o kɔrɔ ko Ala bɛna n bɔ bɔgɔ in na don dɔ n dafalen ɲɛnamaya kɔnɔ n ye mun kɛ kansara ko ten da ko wuli arakan kelen o arakan kelen kɔnɔ ko a kɔrɔ de ye nin ye ko a bɛ anw de hakili jigin balo ani saya la ko balo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko saya bɛ balo kɔfɛ e ye kuma in faamu wa o de la Ala kira ko kisi ni nɛɛma b'a ye ko mɔgɔ o mɔgɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni Ala ye arakan kelen pe minɛ i ka seli la k'i ti jeni o la Seydou Ousmane Madani Ayidara ko birika wulila de ka ca ko nka selila ka dɔgɔ a kuma cayara nka bi u nana tiɲɛ sigi maliyɛn bi tiɲɛ sigi tumana min na ni tasuma donna la de ni tasuma donna min na o b'a fɔ ko tiɲɛ don an ti karamɔgɔ tɔgɔ fɔ n ka karamɔgɔba dɔ kun bɛ Ala ka hinɛ ni silamɛsiw la ale nana yɛlɛ don dɔ arajo kan
ko be dan saruka ko aydara tifendo do femo ko tifendo Yeah. jahil ajhal juhala Oh. malien bebi do aljina kono wa malien bebi kishi Yeah. atanga misela mi kishi Ambedu. we ba manan nege kasanunji bo zira ka ko fera ma artisana ko sanudo ayo wo saka saka kata so te sanu ale duwe warba do ala ka ba ka war chena minge ayela le ko fe ko selte de ne madala o do ko ma kishira malikono ako bebi kishi ngani ndo ya ay bedo jane mena ki sigini kle bedala mama bo ko selte ay tiye ala de ni ya kele bayi Wallahi. ala ifama de Wallahi. abi to ka kaba ko de mi nyona o mancha wadila ya idara bolo ka bisoro Wallahi. akera munu nyana munu nya kele ka shidi olu fene ma Wallahi. akelela munu fene nyana ka shidi olu fene ma Wallahi. kana kla ka tiye la babulu Katandre. ala ni ci Wallahi. kotma sedna ali ko seli kono ambi tenturu ko flaminge ala kangelena ko anga hakili to ala nanya famu ko ni akoro yen ninde awun ti se ka bo seli kele na ble abada ka fo factory signé awun ti se ka bo la abada ka rendez-vous di sunguru makul okun awun ti se ka bo la kun ka mo korofo Wallahi. iti se ka bo seli kele na kalaba kala kota ni ya famu ko te turu koro de ki bora bogola bi segin bogola ala bina kla ki bo bogola ki isara ki sege sege ka ketani ka fotela ki isara ni yo seli ke no ala turi kono ti boy ble abada ka ala kota tumala ka akli nyuma ala ka di amma Amin. al-Hasan al-Basri dondo o Hasan al-Basri nyininga ko adama de fatule kofe asomo jugu ye jonni ajenyogon jugu ye jenni beba fo asomo nyuma yale beba fo ne ya jenyon nyuma ye ko jonne jenyogon jugu ni balma jugu ye mo salen kofe Hasan al-Basri ko ako sharru nas lil mayyit ahlahu يبالغون في البكاء عليه والإحداد مع كونه يضره ولا يحون عليهم قضاء دينه ليبرضوا مضجعه ويخلصوه من الحبس كم سمو جو شو كوفي سمو جو بالما جو سينجي جو كودي مخوي أسالي كوفي munumba sama ni nyaji nyaji jamate ubo nyaji mbo wati jume wati mi che bolole kumbi ko mununge o kodon nana balmaya kono sinji kono fasoni kabla kono o keba kunye aledi o tuma ale saraka bo balma kono kabo sinji kono kabo fasoni kabla kono o tuma o koyin nana keba ma soro la minge o do ba samani nyaji ko wallahi ni kare kumbi balola ale ka keta kunyeni ko nga iti ma soro mi kashi ko karsa joro yeni ma soro ko o dafa munu mi nyaji jigi o kama kiti ma soro olula abin nogoya ma munu ma o kado ko nyaji nti fenyaye amogo bi muna asara ka jenne ka juruto akana asaraka dakunto ani jenche o daku ingama nabi sene kaburu kono na hakle jiginana ango nyanyini walma o mi nyedone babulo anga dosara o jurula walma anga dosara o dakuna ako lafiya sura kaburu kono kono hakli jigini na hakli bi jigila de ni place na kebaka masoro o do bi nyeji jigi tokola maiti mo soro mi miri kwa saraka juru mi ndo akana walma ka dakunto akana ambo stara chokodi tarana da tarana lafiya dayrola kutoke amina mi soro mun kama anga layango gla tari arnabwa bolola kiti mo soro mi mboke ko mamuno mi samane nyajiye nga femi mbi bobolola uto samayima uto kiye kabi fo olude ma su kofe kwa ko mo jugu
a balima jugu a sinji jugu a jɛɲɔgɔn jugu n'o kɛra tiɲɛ ye minnu farala ɲɔgɔn kan k'u ka duruduru ni tanda bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ sigi san kɔnɔ san o san u bɛ wari bɔ ka don a la ko a ye n'an ka dugawu kɛ minnu bilala an ɲɛ yann'an yɛrɛw ka taa tuma a bɛ fɔ olu de ma ko su kɔfɛ balima ɲumanw sinji ɲumanw jɛɲɔgɔn ɲumanw o tuma olu nɔfɛ tugun nimisa t'a la sabu n'i tɛ o tɛ ɲini kɔ Imam Ali alayhi salam don dɔ a ko man ata'a hawahu dalla wa man nazara fil awaqibi naja ko ni mɔgɔ min sɔnna ni ɲanamaya kɔnɔ ɲanamaya min bi ban ka sɔn k'i ni dɔngɔ ye ala dɔngɔ tɛ ka tugu i ni dɔngɔ kɔ ko ni dɔngɔ b'i fili a b'i bila fɛn na hɔrɔn bɛ maloya sɔrɔ fɛn min gɛlɛn kɔfɛ a b'i bila fɛn na yɛrɛwolo bɛ lebu sɔrɔ fɛn min kɔfɛ Seydina Ali ko ni mɔgɔ min sɔnna ka ala dɔngɔ ye ka ban o la k'a ni dɔngɔ ye ala dɔngɔ kɛrɛfɛ ka ala dɔngɔ to ye ka tugu a ni dɔngɔ la k'i ni dɔngɔ b'i fili a b'i fili ka bɔ ala ka sira kan wa n'i sara i tɛ kisi ko nka ni mɔgɔ min sɔnna k'i to nin ɲɛnamaya kɔnɔ k'i miiri laban ko la ko bi sɔn ka kisi ni maa min tora ɲɛnamaya kɔnɔ k'i miiri ko a bɛ laban cogo di a ti laban cogo foyi la fo minnu kɔni ɲɛ olu laban na cogo di ɲɛnamaya y'o de walahi mɔgɔ y'i yɛrɛ de ka na ala janfa o kama n'o tɛ n'i sara a bɛ kɛ di ni ne sara a ye sa i k'a lajɛ n'i sara activité fosi tɛ jɔ ni ne tun ye du guloma ye ni ne tun bɛ du balo sa i k'a lajɛ talahi n'i sara mɔgɔ bɛ balo kɔfɛ u bɛ balo cogo di o ye kuma wɛrɛ kɔni ye nka o kɔni bɛ balo yanni u sadon cɛ u bɛ balo o tuma n'a ma ɲɛ k'u bɛ balo n'i sara wa n'i sara mɔgɔya t'i ba k'e sara ni e sara activité t'i jɔ k'e sara n'e sara foyi t'i tiɲɛ an bolo k'e sara kana sɔn ka ala janfa ka sa n'i ala janfa ka sa a bɛ kɛ e dɔrɔn de la walahi sabu mɔgɔ jigi ye ɲɔgɔn de e k'a lajɛ n'i sara a bɛ kɛ cogo di minnu sara min kɛra o la o kɛra i ɲɛna o mɔgɔ jigi ye balima ye sinji ye k'an bɔra ɲɔgɔn na faso ni kabila nka n'i sara don min na faso bɛ fɔlɔ de b'i ba i la ko faso tɛ su la ko kabila tɛ su la wa i taa n'a ye bi kɔni ale bɔra faso kɔnɔ pewu u b'i seri ka taa n'i ye duguso kɔfɛ ka dingɛba se ka dingɛ fitinin tigɛ k'i sɔɔri k'i nun turu bɔgɔ la k'i kunkolo bila ka taa ba fɛ k'i sen bila ka na ban'i fɛ ka birikiw sɛmɛ ɲɔgɔn na hali fiɲɛ don wo t'i bila ka bɔgɔ kɛnɛ nɔni k'a womisɛ bɛɛ nɔrɔ ka fuguri ton fila k'i dalen tulo kɔnɔ tilegan fɛ su bi ko i la ni fɛrɛla mɔgɔ t'a jigi da i kan ala kɔfɛ jigi kan ka da minnu kan ko n'a gɛlɛyara ko ninnu bi tulomagɛn kɛ ni olu de y'i ka ko datugu ta wa u tina abada fo k'u sen n'u bolo ko k'a jira e la ko anw ni e de kun ye jɛra sinji la walima balimaya la sigi ɲɔgɔnya na baara ɲɔgɔnya na an bolo donna kow la ɲɔgɔn fɛ wa ni y'anw sen n'an bolo de ko le ye ka bɔ i ka ko la ko tora i kelen kungo ye dunun farala dunutigi a bɛ wuli i kelen de kan na o bɛ boli ka na k'i kelen to bɔgɔ la n'i ye ala janfa olu de kama a kɛra e de la kana sɔn k'ala janfa o kama sabu min t'i fila fɔ ala ye mɔgɔw bɛ fila fɔ koyi u b'a fɔ ko cubi u b'a fɔ ko casini talahi i ka kɛnɛ waati min a ka nɔgɔ i ma waati min don ka nɔgɔ i bolo waati min ala ɲini i t'i maliyɛn kɛtɔ ye k'ala ɲini abada se b'a ye waati min fo n'a dɛsɛra n'a jigi tigɛra mati de ala maliyɛn bɛ bolo ko ala ko de ye tiɲɛ k'a bɛ laban ala ko de ma i t'i maliyɛn k'o fɔ abada se b'a ye waati min ni maliyɛn jigi tigɛra pewu se banna ye pewu a b'a fɔ karisa walahi aw ta ye ne bɛ laban ko ala ko in yan an bɛ laban o de ma o bɛna fara mɔgɔw kan jigi tigɛra se banna ala t'a fɛ waati min
o waati de bɛ k'anw sɛgɛn waati bi diɲɛ giri fo ka s'a kɛnfɛn ma o de la alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ko ale ka sanayɛlɛ su ko faama ala ye ladilikan 5 di ale muhamadu ma a nan'o 5 la kale ne y'a kanu k'o 5 in de la kale su in na sani kumatigiw ka se yan n'o ye an karamɔgɔ a seyid sari usman madan ayidara denw ye anw kɔni ta ye kalanden kuma ni ɲɛbila kuma sani kumatigiw ka se yan ka na kuncɛ ka dugawu kɛ anw ni taabaw bɛɛ ye o alakira ko ale ka sanayɛlɛ la ko ala yɛrɛ de ye ladilikan 5 di ale muhamadu ma a nan'o 5 fɔ an ye ne yɛrɛ y'a kanu ka segin o 5 ka su in na an sigira ko minnu taara ko ka dugawu kɛ olu de ye a y'a to o ti fɛn ɲɛ olu ye fo ni dɔ y'a to ni olu y'a baraji sɔrɔ a y'a kɛ olu tɛ se ka fɛn k'a la bilen sabu olu ka baara jɔra jɛni bɛ se ka dɔ k'a la minnu bɛ balola n'anw ka baara ma jɔ ni olu y'a kɛ olu bɛ nɛɛma sɔrɔ a la tuma kodɔnna de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min hakili tora a yɛrɛ la ɲɛnamaya kɔnɔ ka saya ɲɛsigi o de ye hakilitigi ye o alakira ko faama ala ye ladilikan 5 min di ale ma a ladilikan 5 fɔlɔ a ko muhamadu ma a ko la tu'alliq qalbaka bidunya fa inni lam akhluquka laha a ko muhamad ko kana i dusukun gulɔ diɲɛ na ko sabu ne ma diɲɛ in da e muhamadu ye kama m'i da k'i kɛ diɲɛ den ye o tuma kan'i dusukun siri a la kan'i dusukun siri diɲɛ na o ye ladilikan fɔlɔ ye ko kana i dusukun siri diɲɛ na ni b'i dusukun siri fɛn na dusukun tɛ se ka bɔ min na ni dusukun t'i nimisa ko a sirila o la o ye ala faama dɔrɔn de ye ko diɲɛ ye mɔnɔkɔ kɛnɛ de ye ni mɔgɔ min y'i bolo 2 fa la a bɛ porokoto diɲɛ ye nɔnzi de ye kulɔri 1 d'a la a bɛ kulɔri min jira i la bi a bɛ min jira sini olu tɛ kelen ye ale de bɛ jamajan surunya ka se yɛlɛmɛ ka kɛ dɛsɛ ni kɛɲɛ ye tallahi diɲɛ de b'a kɛ o la seyidina ali ko alayhi salam a ko man talaba dunya talabahu al-mautu hatta yukhrijahu minha wa man talaba al-akhirah talabatuhu ad-dunya hatta yastawfa rizqahu minha seyidina ali ko ten ko ni mɔgɔ min bolila diɲɛ kɔ ka diɲɛ ɲini i t'a sɔrɔ i ti diɲɛ in sɔrɔ ni bolila diɲɛ kɔ saya b'e kɔ e bɛ to bolila diɲɛ kɔ i tɛ ni diɲɛ saya bɛ t'i ta i bɛ bɔ ni diɲɛ kɔnɔ o b'a sɔrɔ i ma foyi labɛn diɲɛ ye sogo nɛgɛnji de ye sogo b'a y'a ɲɛ na nka a t'a min ni bagan ye dumuni kɛ kungo kɔnɔ n'a fara n'a mago jɔra ji la ni tile ganna ni yɔrɔ jan lajɛ ni tile ganna a bɛ k'i ɲɛna ko ji filɛ nin ye ji kɛnɛ sigilen filɛ nin ye surtout gitɔrɔn sanfɛ i b'a jigiya ko a bɛ yɔrɔnin min na cɔyi dɛ bagan bɛ boli n'a sera ye a bɛ n'a sɔrɔ ja yen tɛ o kɔfɛla don a b'a jigiya ko k'a filɛ jirinin kɔrɔ nin a bɛ boli n'a sera jirinin kɔrɔ a b'a sɔrɔ jirinin kɔrɔla tɛ a taara kɔfɛ tuguni a b'a jigiya k'a kɛ yɔrɔ min ye n'a bolila ka taa se a b'a sɔrɔ yen tɛ a b'o fana kɔfɛ sogo bɛ to boli de la nɔfɛ a ɲɛ kɔni b'a la a t'a sɔrɔ ka min a ti fara a la a bɛ sa ka sɔrɔ ma ji sɔrɔ k'i min filɛ diɲɛ y'o de ye a ɲini b'a ɲɛ b'a la a b'a ɲini ka boli a nɔfɛ a ti fara n'i ye nin sɔrɔ min lafiya n'a y'o sɔrɔ a b'o sanfɛta ɲini n'i ye nin sɔrɔ min lafiya n'a y'o sɔrɔ a b'o sanfɛta ɲini a ti fa fiyewu wa a bɛ bɔ yen a bɛ taa yɔrɔ min na n'o ye lahara ye
a t'o fana ɲɛsigi a b'o bila kɔfɛ de ko ni nin waati sera o waati tɛ se saya bɛ n'a ta ka sɔrɔ a ma nin labɛn a kɛra nimisa ye diɲɛ ye sogo nɛgɛnji de ye sogo b'a y'a ɲɛ na n ka taa min Seydina Ali ko ten ko ni mɔgɔ min ye diɲɛ ɲini diɲɛ bɛ boli e bɛ boli a kɔrɔ e t'i diɲɛ sɔrɔ a bɛ boli ka t'i di saya ma ka sɔrɔ i ma lahara labɛn ko nka ni mɔgɔ min kaarila diɲɛ kɔ k'i kɔ don diɲɛ na ka lahara ɲini diɲɛ de bɛ boli e nɔfɛ Sheriff Osman Madan Aidara jɛnna diɲɛ kɔ ka jɛ a bonya kɔ ka jɛ a tɔgɔ kɔ donna don min na a ka kalan n'i ma u ta fɔ n'i tilenna i tɛ si ale ko ne t'u ta fɔ ne bɛ ala faama ta fɔ n'o bɛ bɛn ne ka mangoya ma n jɛna ni o ye n'o bɛ bɛn ne ka saya ma n jɛna ni o ye ale y'u ta to yen ka ala faama ta fɔ ka jɛ ni sikɔngɔnna ye ka jɛ ni dɔgɔya ye ka jɛ ni tɔɔrɔ ye ka jɛ ni diɲɛ ye k'i ɲɛsin k'a ka lahara ɲini ka boli diɲɛ kɔ diɲɛ bolila ale kɔ k'a bɛɛ d'a ma ko ni mɔgɔ min siranna ala ɲɛ ka ba diɲɛ na ka boli ala nɔfɛ ka lahara ɲini ko diɲɛ b'a yɛrɛ bɛɛ d'i ma diɲɛ b'a da bɛɛ yɛlɛ i ye a bonya n'a hɛrɛ n'a se bɛɛ ko diɲɛ b'o bɛɛ da yɛlɛ i kɔrɔ i b'i ka diɲɛ sɔrɔ i b'i ka lahara fɛnɛ sɔrɔ o de la olu ala ɲɛsiran ɲɛbagaw olu ma sɔn ka diɲɛ kanu olu ma sɔn diɲɛ ka tulonkɛ kɛ u la Seydina Ali ko ten ko diɲɛ ne Ali y'i dɔn cogo min ni mɔgɔw y'i dɔn ten mɔgɔ t'i furu siri o tuma diɲɛ ne Ali y'i furu sa k'i bila ko sabala fo lahara diɲɛ ma tulonkɛ kɛ olu la fiyewu olu y'u kɔ don diɲɛ na ka lahara de ɲini o tuma diɲɛ ma se olu la wallahi diɲɛ ma se olu la ni diɲɛ serila a b'i ni ala kɔ don ɲɔgɔn na ni diɲɛ serila a b'i ni ala janya kanu fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dusukun kelen na n'o tɛ dɔ b'i ta ka diɲɛ kanu ka ala kanu fɛn fila don ni ala ma taa diɲɛ b'i ta mais ni diɲɛ tora ye ala b'i ta ni ala tora ye diɲɛ b'i ta o fila tɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ala n'a ka jɔn tɛ fara ɲɔgɔn kan jɔn dusukun na n'u farala ɲɔgɔn kan dɔ b'i ta min farala kan n'o ma taa ale b'i ta o tuma ye jija n'u farala ɲɔgɔn kan ye dusukun na diɲɛ ka taa ka ala to i ka hɛrɛ b'o la nka ni ala taara ka diɲɛ to i ta tiɲɛna asilama o diɲɛ ye ko fila so de ye ka maa yɛlɛ ka maa kasi diɲɛ y'o so de n'i b'a kɔnɔ a mana diya i la cogo o cogo n'i yɛlɛla i ka du kɔnɔ denkura ko la n'i yɛlɛla i ka du kɔnɔ kɔɲɔmuso ko la n'i yɛlɛla i ka du kɔnɔ sokura ko la n'i yɛlɛla i ka du kɔnɔ ko n den ye baki sɔrɔ n den ye examen sɔrɔ n'i nisɔndiyara i ka du kɔnɔ ko hɛrɛ ko dɔw sɔrɔla bonya ko dɔw sɔrɔla n ka du kɔnɔ ni diɲɛ y'o k'i ye don dɔ a bɛ n'i kasi ni woloden su ye a b'i kasi don dɔ n'i fa su ye walima ba su ye yago fila so don a ma maa si yɛlɛ n'a m'i kasi a silamɛw a y'a to an ka ala ɲini n'an y'o sɔrɔ fɛn bɛɛ sɔrɔla nka n'an ye ala bila ka diɲɛ ɲini an tɛ diɲɛ sɔrɔ walahi wala ala t'i sɔrɔ fɛnɛ diɲɛ man ɲi ba bɛɛ kan y'a den ma fo diɲɛ ale de b'i den nɛgɛ k'a mago sa den b'a dɔn waati o b'a sɔrɔ a tɛ dilan tuguni o de la mɔgɔ caman bɛ yen bi ni ala kun bi sɔn k'u ka kununko segin o ye min dɔ bi walahi n'a kun y'o don kununko a ye min kɛ kununko a kun t'o kɛ tuma ɲɛnama mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn wajo de e min bɛ denmisɛnninya kɔnɔ bɛ cɛ o denni o e min bɛ zeniya kɔnɔ bɛ e min bɛ zenifiya kɔnɔ bɛ ni fiɲɛ b'i nun na e k'i sigi k'i hakili ma da dɛ i k'a lajɛ dɔw tɛmɛna ya ka kɔ e ɲɛ ni sunkuruya don e k'olu lajɛ minnu tɛmɛna i ɲɛ olu t'a labanna cogo di dɔw sara dɔw balolen bɛ minnu balolen bɛ olu bɛ cogo di bi minnu sara olu sara cogo di e k'i miiri o la yanni e yɛrɛ ka nimisa don sunkuru jalaki caman tɛmɛnen ɲɛna yan dɔgɔ diɲɛ y'o de ye o ka cɛ ɲumanin kɛ cɛ jugunin ye ka kuranin kɔrɔ diɲɛ de b'a kɛ mobili b'i bɔ izini na don min na ka na d'i ma o don hali mɔgɔ ka maga o man di ye nka ni ala ye si di diɲɛ waati ka yɛlɛmɛ yɛlɛmɛ don dɔ musow bɛna minɛn ko k'a dabiri a sanfɛ o b'a sɔrɔ mobili ko banna ale de bɛ kuranin kɛ kɔrɔlen ye kɔɲɔmuso nana don a ma ka di
n'a ye den kelen sɔrɔ o den ko waati a ma ka di denmisɛnninw bɛɛ bɛ yɛlɛma ka so kɔnɔ nka e k'a tɔ ni waati ni sera ka ban denmisɛnninw bɛɛ b'a ka so kɔnɔna bila waati min na n'a jiginna fo mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ k'a kana to ka den to denmisɛnninw bolo u b'a mugu denmisɛnnin bɛɛ bɛ fɛ k'a ta nka ni waati ni nɔ da la denmisɛnnin bɛɛ bɛ so bila i bɛ mɔgɔ ɲini a bɛ bamu min kɔrɔ i t'o mɔgɔ sɔrɔ kurani bi kɔrɔ cɛ ɲumanin bi kɛ cɛ jugunin ye diɲɛ de b'a kɛ denni wa ne yɛrɛ sigira ka lajɛli kɛ n'i balola k'i mamuso sɔrɔ yen walima k'i mɔkɛ sɔrɔ yen faɲanfa walima baɲanfa fɛ n'i y'o fɔsɔfɔsɔ n'i ye ɲin binnenw ye ka bɔ a da kɔnɔ o bɛ kɛ yɛlɛkɔfɛn de ye bolo f'i b'a lagosi a kun tɛ taa o n'i ye kolokuru fililen sununkun kan a ye naja don dɔ a kun tɛ taa wa ɲɛnamaya kɔrɔ dɔgɔkun kɔrɔ a kɛɲɛni yɛrɛ o bɛ kɛ e yɛrɛ fana kɔnɔ ni sa joona ma na dɔgɔkun kɔrɔ de bɛ k'i kɔnɔ e min kɛ mɛ k'i ka bi cɛɲa kɛ sannifeerefɛn galabali ye bi ni cɛ o cɛ ko a mago b'a la a bɛ dɔ suma ka k'o kunna dɔgɔkun kɔrɔ hinɛ yɛrɛ la ni saya joona ma na dɛsɛ bɛ na don dɔ walahi ɲɛnamaya bɛ na don dɔ a b'i ka se yɛlɛma k'a kɛ dɛsɛ ye k'a kɛ kɛɲɛ ye walahi i b'i sigi don dɔ bɛ na ni ala ye si di i seko o seko n'o kun b'i kununko a bɛɛ b'i yɛlɛma k'a k'i dɛsɛ ye se b'i yɛlɛma ka kɛ dɛsɛ ye ɲinu sumɛ dɔgɔkun kɔrɔ ni yɛlɛ ko kɛra i bɛ yɛlɛ k'a jira ka sule bɛ a filɛ ka di bi nka ni ala ye si di don dɔ bɛ na ni yɛlɛ ko kɛra i bɛ disa bolo biri da la o don o b'a sɔrɔ ɲin tɛ da kɔnɔ woro min ye nɛgɛla ye fo n'i y'a si nɛgɛ la k'a k'i da diɲɛ bɛ k'o yɛlɛmɛ ta de ka cɛ ɲumanin kɛ cɛ jugunin ye ka kuranin kɛ kɔrɔlen ye diɲɛ de b'a kɛ a bɛ jamajan surunya ko la tina harib fɛn o fɛn bɛ na a ka surun ɲɔgɔn kɔrɔ a tɔ to dɔ kɛra segin kɔfɛ i hɛrɛ b'o dɔrɔn de la ɲɔnɛ n'i m'a to don dɔ bɛ na i bɛ nimisa disa biri kunna n'i ko k'o ye musokɔrɔbaya ye ni ala ye si di don dɔ bɛ na i b'a biri hali t'a biri ala kama o dɔw b'a sɔrɔ wolo tɛ sɔn produit tɛ sɔn wolo la kun produit bɛ ban wolo la pewu a tɛ sɔn kun i ɲɛw ni disiw ni kɔw ni senw tɛ sɔn ka kɛ kelen ye bilen i bɛ ko bɛɛ kɛ a tɛ sɔn ayi i bɛ produit bila o don pewu ni m'a produit bila don dɔ bɛ na produit yɛrɛ de b'i bila a bɛ ban i la pewu a bɛna taa kɛ sa i yɛrɛ de b'a bila n'i m'a bila a b'i faga diyagoya i b'a bila n'i banna ka produit bila don dɔ bɛ na produit yɛrɛ de b'i bila ɲɛw bɛ ban kɔw bɛ ban a bɛ kɛ san siri ni fariw bɛ bɔ ɲɛdaw ni fɛnw na i bɛ fura bɛɛ k'a la ka dɛsɛ o la i bɛ labasa ka disaba biri ka paɲini bɛɛ don i ɲɛna mɔgɔw b'a kɛ ala ko ala ko tɛ dɛ ɲɛda tiɲɛna farikolo tiɲɛna a suturali kɛra wajibi ye parce que o don a filɛ ɲɛna man ɲi i b'a datugu diyagoya si min jɔlen filɛ n'i tɛ duloki dɔw la bi n'i bɛ bɔ i b'a bila kɛnɛ kan bɛɛ k'a ye nɔgɔn kɔrɔ hinɛ yɛrɛ la don dɔ bɛ na ni ala ye si di sɔɔni si in bɛ na bi i bɛ bɔrɛ don a la hali ni ye kala don a la a tɛ jɔ kun hinɛ yɛrɛ la ni ala ye siw di don dɔ bɛ na i bɛ dɛsɛ demarche in bɛɛ la senkuruba dimi kɛ ka musokɔrɔba caman dɛsɛ bi hali misiri la o dɔw ka b'u siso kɔnɔ ka bulonda sɔrɔ o ye baara ye hali ni kungo bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ fo n'a y'a buramuso dɔw ci su b'a fɔ mɔgɔ bɛ jɛni na fajiri b'a fɔ mɔgɔ bɛ jɛni na a n'a ka dɔgɔjɔ minɛ bi bɔ a bɛ don su a bɛ bɔ su a bɛ dɔgɔw jɔ dugu ni dugu sugu bɛɛ bɛ jɔ a fɛ a t'a dɔn ko sennataama ye baara yɛrɛ a tɛ mɔbili taala yɛrɛ nka don dɔ bɛ na ni ala ye siw di o bɛ dɛsɛ ka taa misiri la depuis mɔdenw b'a sɛnsɛn ka taa a bɛna taa dɛsɛ ka jɔ o bɛ chaise ɲini a bɛ dɛsɛ o bɛɛ la pewu u b'a to a ka so kɔnɔ a bɛ seli yen ka bɔ a ka so kɔnɔ ka bulonda sɔrɔ ye baara ye ni sigiɲɔgɔn kungo nana ɲɔgɔn mɔgɔ kun t'o la nka don dɔ bɛ na a bɛna segin ka mɔgɔw ci saya mana fɔlɔ ɲɔgɔn kɔrɔ a kɛ ni yɛrɛ ye sunguruba caman tɛmɛna i ɲɛna yan min kelen ka su kelen munumunu e ka san bɛɛ i t'o sɔrɔ o caman ma sɔn ka a lamɛn k'anw b'an tile kɛ ça fait n'i ye maliyɛn den ye mali kɔnɔ yan bamakɔ soso ni wuluwuluji cɛla yan
gongo ni poussière cɛla ya i balo ko man ɲi dongo saba ma dafa aw ka du kɔnɔ e ɲɛsinen bɛ komi dɔ kɔsinen sen fila minɛ bɛ k'o pɛrɛn n'i y'i da u bɛ daraw fara ɲɔgɔn kan e ka tila k'a fɔ k'e bɛ vi kɛ mun vi ala ye bɛ jamana de ma jamana min ni diɲɛ bɛɛ b'a ɲɛ mali y'avant dernier de ɲɛ t'a la avant dernier bɛɛ b'a ɲɛ fo maa kelen o kelen yɛrɛ fana bɛna tɛmɛ an na sɔɔni e ko mɔgɔw kɛlen k'u bɛ ban ala la k'u bɛ vie kɛ vie min mɔgɔ de kan ka ban ala k'u bɛ vie kɛ se bɛ minnu ye minnu ka jamana évoluélen don anw taara liban kalandenya la ka taa ka segin i bɛ t'i jɔ ɲamaminɛ kɔnɔ t'i di mɔgɔ ye awɔ i bɛ t'i jɔ ɲamaminɛ kɔnɔ t'i di mɔgɔ ye ɲɛna dimɔgɔ t'olu fɛ soso t'olu fɛ i b'a sɛbɛn ni papier de kan walima k'a ja ye papier kan nka i t'a ye anw taara ka na anw m'a ye dimɔgɔ ni soso ayi anw m'a ye fiyewu maliyɛn jumɛn bɛ yen k'o b'a fɔ k'a ka kɛnɛ bi maliyɛn bɛɛ ni bana bɛ taama i tɛ maa si ye bi a tɛ cɛ la a tɛ muso la denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan ni furakisɛnin dogo tɛ min kunna furamugunin b'i kunna n'i ye occasion sɔrɔ i bɛ dɔ k'i da ka ji min a kan n'i ɲinɛna a kɔ n'a aggrafera a b'i faga a bɛɛ soso ni dimɔgɔ de ni pali tɛ min na typhoïde b'i la soso ni dimɔgɔ olu mɔgɔw fana k'a fɔ k'u bɛ baara la k'u bɛ vie kɛ mini gɔngɔn na yan maa tɛ se ka guloki ɲuman don ka bɔ i ka so ka taa dugu kɔnɔ ka segin n'i ma eau de javel da ka guloki t'i sɔn olu fana mɔgɔw ka baara la k'u bɛ vie kɛ mun vie kɔngɔ bɛ jamana min denw na kɔngɔ bɛna jamana min denw faga balo ma nɔgɔ jamana min kɔnɔ o jamanadenw ma se ka ala ɲɛ olu ka baara la k'u bɛ vie kɛ mun vie e minnu fara olu ka ala kota ka vie kɛ nka kɔngɔ bɛ na aw faga aw tɛ o baloko ɲini ko vie mun vie duguba kɔnɔ yan an kun b'a dɔn jogo de kun diɲɛ bɛ yan kojugu an jigi bɛ a tɔgɔ bɛ di burusi kɔnɔna min kan bi o tiɲɛ bɛ bamakɔ ye bi burusi kɔnɔna ta kɛ m'o ye ko ja k'a banna olu ma fɛn bɛ burusi kɔnɔ bi talila o tɛ bamakɔ yan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yala n'i sera burusi kɔnɔ jigi bɛ tigɛ o kama samiya sanji tɛ fori a daminɛ bɛ ɲɛ bɛɛ bɛ kulo ko ni ɲinɛ t'a laban ta k'a alhamdulilayi ɲɔw bɛ ɲɛ 2 minutes la ɲɔ bɛɛ sa bɛ se ka tigɛ n'a bɛɛ ma ja waati min ɲɔ mɔgɔ tɛ ji la waati min ji bɛna k'a bɛɛ toli munna jogow de tiɲɛna maliko tɔ kɛmɛ diɲɛ don o don bɛɛ kɔnɔ ganɛ bɛ si bɛɛ kɔnɔ ganɛ bɛ wuli anw fɛ yan kunun ko an ka maakɔrɔ ni seli kun sera selikalo kun jɛra u b'a a jira ni mugujɛ de ye telefɔni ko tɛ u bɛ mugujɛ ci bɛɛ bɔ a kalama ko a tɔgɔ bɛ de ko selikalo jɔra n'aw fɛ n'a cira ka ban n'anw fana ta yɛlɛma dɔrɔn an ka cɛkɔrɔba wulila ka kelen ye k'o mugujɛ ci an ka so o kun tɛ maa siranko ye dɛ mɛ min ko ka jogo dilan a fɔra ko a y'o faga k'o de ye jamana tiɲɛna ye bi a donna jɛn de ye jamana tiɲɛna ye a fɔra ko a y'o faga a y'o da de k'o de ye diinɛ tiɲɛna ye k'o de ye diinɛ gɛlɛyala ye ɔ bi a donna jɛn de ye diinɛ tiɲɛna ye jɛn de ye diinɛ gɛlɛyala ye maliyɛn ɲinɛ ka di dɛ mɛ mali kɔnɔ yan Sherif Ousmane Madani Aïdara wulila baya min dɔgɔla n'o ye silamɛya yɛrɛ ye ni silamɛya ti ɲɛ n'o tɛ fiyewu ala kira ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛra o de kan Sherif Ousmane Madani Aïdara y'o fɔ yan a kɛra i b'a fɔ a tɛ kuranɛ kɔnɔ bolitigiw m'a kɛlɛ kerecɛn m'a kɛlɛ tasumabɔtɔla m'a kɛlɛ fo selilaw kuranɛtigiw i b'a fɔ k'a sɛbɛnnen tɛ kuranɛ de kɔnɔ ni dusukun sɔgɔ diɲɛ na ni b'a sɔgɔ a sɔgɔ ala la a filanan a ko ij'al mahabbatuka li inna masirakum ilayya ko ni bɛ maa kanu a kanu ni ala kama ni bɛ kɛ maa fɛ k'a fɛ ni ala kama wa ni bɛ maa kanu ala ma kanu ni bɛ kɛ maa fɛ kɛ ala ma fɛ nimisa tɛ o de ka kanu na sabu ala ko kuranɛ kɔnɔ ko al akhillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al muttaqin ko laara jodo ko teri bɛ ɲɔgɔn jugu ye ke moto ni singa ma me tan zunguru no fe ni ay meleka bolo bi dogo sabu ni yere ka fere be gele sabu ede ka moto mina ka ta sunguru no fe o dara le o sunguru khula ka ba e mi nga moto ni mina ite kungo soro ibi dogo ala
e min varla muso ka taa sinamuso dabali e min varla muso ka taa morkɛ yɔrɔ jira ka taa bamanankɛ yɔrɔ jira parce que ko sinamuso denkɛni ko ye fɛn sɔrɔ ko ba furulaw ɲɛna ko taw ɲɛkɔrɔndan ta e ma taa n'a ye morkɛni fɛ e ma taa n'a ye domakɛ fɛ o m'o saraka ka tilegonna fa dɔw la ko ɲɛnama mako sa azigilen ɲɛna ko ɲɛkɔrɔndɔ ko taa ɲɛkɔrɔndɔ ta n'a y'o fa walima n'a ye banajugu bila o la sɛgɛn b'a ɲɛkɔrɔndɔ ta wallahi jagite o ma e min bilala ɲɛ ka taa morkɛ fɛ walima ka taa domakɛ fɛ ka taa ɲɛ ɲininka don ka taa den saraka k'a mako sa walima ka taa sinamuso dabali k'a n'a cɛ kɔrɔ ɲɔgɔn ma o ti ɲɔgɔn kan fɔ fiyewu e min y'o dabali kɛ e min dara bila n'i ye dabalikɛla in ɲɛ bolo la ani morkɛ e b'i dogo sabu de taara morkɛ yɔrɔ jira n'i yɛrɛ i bɛ kungo sɔrɔ ko lahara teri bɛɛ bɛ ɲɔgɔn juguya ma kɛ tan ma fɔ tan ma taa ni ye u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ illa al-muttaqin fo minnu siranna ala ɲɛ minnu ka teriya kɛra ala ɲɛ siran ɲɛ ye minnu ka teriya kɛra ka ɲɔgɔn su ala ko la minnu ka teriya kɛra ka ɲɔgɔn su ka siran ala ɲɛ olu de bɛ ɲɔgɔn ɲini ne ye layidu 6 ta senbara e ye layidu 6 ta o laharalama bɛ ɲɔgɔn ɲini sabu o ye seere dɔ ye ala layidu 6 tɛ ka kira ye min n'a b'i ka kuranɛ kɔnɔ n'a ye alijinɛ garanti ta n'o ye ala ne y'o ta kare y'o seere n'a ɲɛ dɛ ne k'a bɛ boli k'a pori la a bɛ kɛ n'a fɔ den tunu ne y'a ba ye o t'o bila bilen koyi parce que n'o b'e bolo ka ban o ye seere dɔ y'e bolo ko ne ye baya kɛ nin b'a kalan sabu an jɛra ka ansariya baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an jɛra ka diinɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu ka ba teriya kɛra ala ɲɛsiran ye tere ye olu bɛ ɲɔgɔn ɲini n'olu ye ɲɔgɔn ye olu tɛ fɛ ka tila ɲɔgɔn na fiyewu ko tuma filanan ko muhamadu n'i bɛ maa kanu a kanu ne ala kama n'i bɛ kɛ maa fɛ kɛ fɛ ne ala kama n'i bɛ maa kanu ala m'a kanu n'i bɛ kɛ maa fɛ kɛ ala m'a fɛ sabu e ni olu bɛɛ laban ye ne fɛ yan ye i y'a faamu wa a sabanan ko washtahid fi talabil janna a ko i cɛsiri alijinɛ ɲinini fɛ wallahi fɛn o fɛn min maa se alijinɛ kɔnɔ i cɛsiri o ka k'i ka baara ye wallahi a ko muhamadu a ko i cɛsiri alijinɛ ɲinini fɛ wala sayyidina ali ko a ka beyitu dɔ la a ko emal li dari ghaddin ridwana khadinuha wal jaru ahmad wa nashi'uha arrahman qusuruha dhahbun wal misku tinatuha a ko jɔn o ala ye e min da ka hakili d'i ma k'i ni baganw bɔ ɲɔgɔn na a ko i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ka ɲɛnamaya baara bɛɛ baara ma baara min bɛ sini so nɔgɔya i ma wallahi sini so jumɛn so min garijinɛ ye reduwanu ye n'i y'a ye ka ban dɔrɔn o ye ala diɲɛ ye ko i ka baara kɛ o so ɲinini kama i ka ɲɛnamaya baara bɛɛ so ɲinini ma so min garijinɛ ye reduwanu ye a k'o dama tɛ wal jaru ahmad so min n'i donna a kɔnɔ i sigi ɲɔgɔn ye muhamadu ye wallahi k'i ka ɲɛnamaya baara kɛ o so ɲinini kama wa nashi'uha arrahman ko so ɲini so min jɔ b'a ye daliba masa yɛrɛ ye so min jɔ mɔnzɔn ye daliba masa ye a kɔnɔ immeuble labɛn b'a ye daliba masa ye k'i ka ɲɛnamaya baara kɛ o so ɲinini kama so min daliba masa y'a jɔ mɔnzɔn ye nka a jɔ biriki o ye sanu ye fɛn minnu bɛ kɛ ka biriki joint don k'u kɔle ɲɔgɔn na o ye zabara jado ni anbaro ni misikiw ye o kɛra ka so minnu joint don n'a jɔ mɔnzɔn kɛra daliba masa ye n'a kɔnɔna labɛnbaa kɛra daliba masa ye n'a gardien ye reduwanu ye ni i sigi ɲɔgɔn ye muhamadu y'a so kɔnɔ k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ka ɲɛnamaya baara bɛɛ bɛɛ o ɲinini ma n'i y'o sɔrɔ foyi m'i da nka n'i y'o da n'i ye fɛn o fɛn sɔrɔ a bɛɛ y'i da ko muhamadu ka ɲɛnamaya kɛ k'ale jinɛ ɲini ala k'an sɔn hakili ɲuman an badenw an b'aw bila nin yɔrɔ in na ni ala sɔnna ma laseli tɔ an karamɔgɔ a seyid ahmed tijani haidara ale ye kɛnɛ in lasɔrɔ ka laseliba min kɛ an ye insha allahu taala a bɛna o sɔrɔ sigida wɛrɛ la shukran lakum fi amanillah Londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela londi sega tinya tenya welela fala ka chideme tenya welela
sega tinya tinya willa balaga shigame tinya willa na marashi kolomba tinya willa balaga shigame tinya willa saraga jubu bomuri tinya willa